An balimaw ani ɲankuma bi kibaruya b'an bolo ka da kulo kan o de ye kapitɛni Amadu Aya Sanogo ale ni a nɔfɛmɔgɔw minnu bɛ kaso la olu musow ka jɛkulu ye lajɛliba kɛ tɛnɛndon lajɛli min senfɛ u ye kunnafoni lasebagaw caman wele olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye olu cɛw fiɲɛbɔda ka di olu ma walima u ka jugement ka kɛ sabula Mali sariya sɛbɛnw y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ mana minɛ ka don kaso la san 3 man ka tɛmɛ i kan ka sɔrɔ i ka jugement ma kɛ nin dun ye olu cɛw san 4 de ye nɔ kunkan tɛ ka bɔ kibaruya wɛrɛ min bɛ nɔ ka da kulo kan o de ye an ka maliyɛn tunkaranke mɔgɔ 87 minnu nana ka bɔ Alizeri laban in na olu tagara CSDM bulonba la ka taa bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a kuntigiba ma sabula olu ka tagama kɔnɔna la Mali ni Alizeri cɛla la olu ye kalo 1 de kɛ sɛgɛn ni ɲani na donc olu ko tagama kɔnɔna la CSDM ye bonyaba de kɛ olu ye ale ni a kɛla jigiyaba de ye olu ma an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la